national d'organisation pour la mobilisation et la recherche de fonds. O kuma ni ministère de la jeunesse des sports y'a sigi fédération bala olu yɛrɛ b'a la maa wɛrɛw b'a la a kun tɛ dɔwɛrɛ ko pour que ka wari ɲini ka aigle ka dɛmɛ kɛ coupe d'Afrique in na o kuma u y'u ka an b'a fɔ cogo min téléthon paquet civilidenw su a kɛra hôtel de l'amitié la an b'a fɔ cogo min a labɛnna ORTM ni commission nationale fɛ baara in cadre kɔnɔna la wari caman sɔrɔla la parce que an kɔni ɲɛna ye miliyɔn 100 dɔɔni o sɔrɔla o su ani minnu bɛ ka kɛ kɛrɛfɛ ani minnu bɛ nalen ani dɔwɛrɛw bɛ nalen parce que n'i y'a lajɛ a kɛnɛ in ka ɲi an bɛ se ka kumaba dɔw fɔ baronin kan bi miliyɔn 20 awɔ Seydou Nantou bɛ miliyɔn 10 Bassirou Sila Transit miliyɔn 10 Madiou Sempara miliyɔn 10 fo ka se mun ye bon en tout cas miliyɔn 10 kɔni a cayara miliyɔn 10 bolo awɔ an bɛ dugawu kɛ ni 200 ni mun sɔrɔla an b'o di kɛ an bɛ t'o fana di numéro B donc pratiquement an bɛ se ka numéro yɛrɛ di mɔgɔw ma parce que u kɛlen bɛ ka numéro dɔw bila Orange Money ni Malitel la ni maa Move Money Move Money ni maa min bɛ fɛ ka wari ci i bɛ se ka bila o numéro la o de filɛ nin ye Orange ta ye sarali ye 67 10 68 67 10 68 Move Money olu ta ye 93 00 93 00 comme code marchand de voilà sarali la donc n'i y'a lajɛ BMS fana u ka compte min bɛ yen o numéro filɛ 00132 488 403 001 97 voilà ninnu y'u ka numéro ye minnu n'i bɛ fɛ ka wari bila i bɛ se k'a bila mun na donc nin baara kɛra an y'a fɔ cogo min artistes ɲɛna artistes dɔw bɛ yen olu ye participer a la n'o ye par exemple n'i y'a lajɛ ADK Jabate Ablaye Jabate denkɛ voilà Askia Modibo ka bɔ Segu ka na a kama Neba Solo a fana dɔnni kɛra Jɛnɛba Sek Ablaye mɔden nɔ fo ka se Dabara ma bon est-ce que a mɔden tɛ a bɛ se ka kɛ a kɔni bɛ mɔkɛya kulonkɛ k'a fɛ kuma caman a bɛ se ka kɛ ancien footballeur fana tun bɛ kɛnɛ kan olu la ni ballon ni maillot ni crampon ye ka na bonyamasigi kɛ ni o ye n'i y'a lajɛ hali comédien dɔw fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye star scène mɔgɔw ye ka se Bintu yɔrɔ ninnu ma o kuma u caman tun bɛ yen kɛnɛ kan denbaya tun bɛ maa minnu bolo marraine o ye Awoye Touré ORTM nka parrain ba ye ministre le ministre des sports o kuma an y'a fɔ cogo min miliyɔn 100 dɔɔni sɔrɔla yen an ɲɛna a kun cɛlen an ka lajɛ n'an sera ka Sekina Demba ale sɔrɔ supporteru tɔgɔ la a nisɔndiyalen kun don a ye dɔ fɔ parce que tiɲɛ yɛrɛ la kuma in diyara ne ye an ka lamɛn an ɲɛna an tun sigilen tɛ min ye o de kɛra parce que vraiment an tun jigi ta ka kɛ nin wɛrɛ hakɛ sɔrɔ n bɛ min fɔ balontannaw ye population b'u fɛ donc u k'u jija u ka balon ta président Assimi Goïta n b'a fo parce que a ye kabala dilan ka prime bɛɛ sara olu ye kow de ye minnu kan ka fɔ k'a ka premier ministre fo k'a ka ministre des sports fo Fɔnba ka fédération mɔgɔw fo munna balontan bɛ niveau mun na sisan hasard t'a la a bɛ préparer de an supporter minnu bɛ taa Côte d'Ivoire an ka bila an kunna ani Ivoiriyɛnw bɛɛ kelen ka taa mɔgɔw provoquer ou bien ka baga mɔgɔw ma o tɛ maliyɛn ɲumanya ye Côte d'Ivoire ye Mali ye Mali ye Côte d'Ivoire de ye ni Ala jɛra n'a ye n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ coupe in ta mais a bɛ kɛ fair play kɔnɔ ne Sekina Demba kɔni violence fan o fan ne t'o fɛ parce que Ivoiriyɛnw mana kɛ cogo cogo olu n'anw de ye kelen u ka joueurs b'an fɛ an ka joueurs b'u fɛ yen donc k'a fɔ k'i bɛ taa comportement dɔw kɛ o ye k'i ka jamana don problème na voilà ni an y'a fɔ cogo min Sekina Demba ye mun fɔ an ka lajɛ Modibo Kulibali tun bɛ fédération malienne de football tɔgɔ la ale fana ye mun fɔ troisième vice-président de la fédération bon n b'i fo déjà jama fɛn fɛn nana téléthon in na n b'a bɛɛ lajɛlen parce que je pense que fasolijɔ baara don bɛɛ na n'i ta de k'a la et donc vraiment a diyara n ye kosɛbɛ commission d'organisation et de mobilisation o de ye téléthon in organisé mais a organisera pour que ka dɛmɛ don égliw de ma mais n'a fɔra ko ka dɛmɛ don égliw ma a ma fɔ ko wari min bɛ sɔrɔ a la k'a bɛ ta ka di égliw ma o tɛ commission in bɛ baara de kɛ ni wari in ye ka taa ni supporteriw ye k'u loger ka u ka dumuni ko ɲɛnabɔ baara caman de bɛ kɛ wari in na donc je pense que o nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ équipe alors n bɛ profiter a fɛ k'a jira k'a fɔ vraiment transition autorités ye égliw bila condition minnu na nin sen vraiment an bɛ se k'a fɔ condition ɲumanbaw parce que ballontan yɛrɛ baselen don préparation kan préparation cadre min n'u y'o d'u ma ɲinan vraiment je peux dire que Afrique bɛɛ a tɛ yen kabala kɔni vraiment an bɛ se k'a kɛ fierté vraiment nationale parce que joueurs yɛrɛ ko ko vraiment c'est exceptionnel et k'a b'o la fana président de la transition ye instruction di pour que joueurs ka prime ko n'u ka entraîneur ka sara ko ni fɛn bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ yanni joueurs ka taga. Voilà, Modibo kɔfɛ an b'a lajɛ mun ye ministre yɛrɛ kumana le ministre Abdul Kassim Ibrahim Fɔnba a ye mun fɔ téléthon bannen an ka lamɛn. non an
nisɔndiyalen don kojugu vraiment nisɔndiyalen don kojugu a nisɔndiyalen don parce que an y'a ye ko maliyɛnw faralen don ɲɔgɔn kan parce que bi fɛn fila bɛ yen n'i y'olu jateminɛ faamaw ni aigle o bɛ maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan parce que maliyɛnw u nisɔn ka di o la ils sont fiers de u ka dɛmɛ u bɛ fɛ k'u ka dɛmɛ yir'u la bi bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan maliyɛn bɛɛ i kɛra baarakɛla ye i ma kɛ baarakɛla ye o entrepreneur presse mɔgɔw autorités bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan k'a yira ko bi bɛɛ de bɛ an ka aigle kɔfɛ parce que mission mun b'u bolo mission mun don a mission ma nɔgɔn mais n'a sera nin niveau la il faut k'a ka yir'u la k'u kanu bɛ maliyɛnw na donc maliyɛnw bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan k'u ka kanu yir'u la maliyɛn u ka supporter fɔlɔ ye président de la transition ye kuma bɛɛ a b'a kuma la kuma bɛɛ a hakili bɛ aigle la a bɛ ɲininkali kɛ aigle bɛ condition minnu na est ce que disposition bɛ ka taa an ka département kɔni sollicité don kuma bɛɛ instruction bɛ di walasa an ka se k'an jija an ka hakili to aigle la donc o baara kɔni a daminɛna o yɛrɛ y'a ye infrastructure kɔni côté la o kɔni kuma tɛ yen bilen kuma mun bɛ yen o ye premier président yɛrɛ kumana kan a y'a fɔ ka instruction di an ka département fo k'an ka hakili to prime ko la a tɛ fɛ ka prime ko mankan mɛn donc an fana ye disposition ta ani ministre des finances tila ye ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ a baara la ministre ye mun sɔrɔ ka fɔ an ye k'a fɔ ko sisan ballon bɛ ballontannaw de ka kan u ka ballon tan pour que ka se ka a bɔ cogo min ka kubu an de ka juru b'u la sa an de ka juru b'u la an de ka juru wa juru sarali yɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ka compétition ɲuman kɛ a banna ok donc an bɛ taa photo fan fɛ an bɛna an da don sisan